O la sa, a silamɛw, n y'o fɔ, n b'o taa ka segin i ye tuma bɛɛ lajɛlen na k'a walawala i ye, i yɛrɛ k'a faamu ko i janto danaya la. N baden, i janto danaya la. N baden, i janto danaya la. Ni danaya tɛ yen, a fɔ e tɛ yen. Ni danaya tɛ yen, a fɔ silamɛya tɛ yen, danbe tɛ yen, laadiriya tɛ yen, hɔrɔnya tɛ yen, tilennenya tɛ yen, wa ɲumanya yɛrɛ tɛ yen. O de la n ye n jɔ danaya ka yan. N baden, e min kunna ka di i ka danaya dɔn, danaya ye mun de ye? A bɛ mun nafa se mɔgɔ ma de? Danayabaliya ye mun ye? O bɛ mun tɔɔrɔ se jɔn ma de? N baden, nin bɛɛ kan ka dɔn e fɛ walasa i k'i taabolo dɔn, walasa i kana kɛ maani ye, i kana kɛ maalankolon ye mɔgɔw cɛla. Danbe ani laadiriya, o kana na tila e la. N baden, i ka baaraw la, fo e ka kɛ danayamɔgɔ de ye. O la dun, n b'o f'i ye, danaya n'o bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, o de bɛ maaya ja, o de bɛ maaya sabati, o de bɛ maaya hakili sigi. Silamɛya ye danaya ye. Ni jɔn ma da Ala la, i tɛ se ka kɛ silamɛ ye. N'i ma da i ka kira la, i tɛ se ka kɛ silamɛ ye. N'i ma da i ka karamɔgɔ la, i tɛ se k'a minɛ. Ni karamɔgɔ ma da kalanden la, a tɛ se k'a minɛ. Ni cɛ ma da muso la, furu t'i ɲɛ. Ni bangebaa ma da den la, den ni bangebaaya t'i ɲɛ. Ni den ma da bangebaa la, den tɛ se ka bangebaa bonya. Ni danaya tɛ yen, bonya tɛ yen. Ni danaya tɛ yen, hinɛ tɛ yen. Ni danaya tɛ yen, kanu tɛ yen. Ni danaya tɛ yen, ɲumanya tɛ yen. Ni danaya tɛ yen, laadiriya tɛ yen. N baden, i janto i yɛrɛ la, danaya kana tila i la. O de la Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko dana ɲɔgɔn janfa la, mɔgɔ minnu ye dana ɲɔgɔn janfa, o kɔrɔ i dalen don mɔgɔ min na, ni mɔgɔ min y'i janfa lahara don, k'olu tɛ siratu tigɛ abada fo Ala ka kungo s'u ma siratu pɔn sanfɛ. Ko dana ɲɔgɔn janfa la, o tɛ kisi. O tuma an k'an jija, an ka danaya minɛ min b'an kan, an k'o danaya dafa. An n'an sigiɲɔgɔn cɛ, an n'an baarakɛɲɔgɔn cɛ, an n'an jɛɲɔgɔn cɛ. Ni da ye min fɔ, a kɛ. Fo dɛsɛ kɛfɛze ka na walasa k'e bali o kɛli la. Dɛsɛ min i yɛrɛ danna ɲɔgɔn b'a dɔn k'i dɛsɛra. Kumalankolon fɔla, o tɛ danayamaa ye. Layidu futala, o tɛ danayamaa ye. Minnu k'i ye i m'a kɛ, o tɛ danayamaa ye. Minnu d'i ma i m'a di, danayamɔgɔ tɛ. An tɛ sɔn nin ma bilen dɛ, i sɔn o ma, e tɛ danayamɔgɔ ye. I janto danaya la, a kana tila i la. Wa danaya in, tuma dɔw la kelen de don, kana to a kelen ka buruja i bolo. Danaya in, ale ye kelen de ye, a kelen yɛrɛ tɛ bɛrɛ ye ɲɛ ka ye la. N'i ye tulo k'a la, n'a tilar'i la, walahi i tɛna foyi sɔrɔ k'a remplacer. Danaya, muso tɛ se k'o remplacer. Danaya, cɛ tɛ se k'o remplacer. Danaya, wari tɛ se k'o nɔnɔ bila. Danaya, du tɛ se k'o nɔnɔ bila. Danaya, mobili tɛ se k'a nɔnɔ bila. Danaya ye fɛnba de ye. N'i dara mɔgɔ la, n'a ko hɔn, i b'i tɛgɛ bɔ a nɔfɛ. Wa n'a ko hɔn, min b'a bolo kɔnɔ, i b'o sɔrɔ a bolo. Wa n'i m'o sɔrɔ a bolo dun, i jigi bɛ tigɛ a la, i bɛ ɲugu a tigi la, i bɛ tigɛ a tigi la, a tigi bɛ dɔgɔya i bolo, a bɛ kɛ mɔgɔ ni bolo, i b'a filɛ a kunkolo la fo a sen, i tɛ dan sɔrɔ a la. Danaya mɔgɔ dan t'o la, o kan ka filɛ, o ye filɛlifɛn ye. Danaya mɔgɔ bɛ i n'a fɔ telejugunin, telejugu min kan ka filɛ, jajugu b'a kɔnɔ, walejugu b'a kɔnɔ, miirijugu bɛ na. Tuma min na n'i bɛ ka danaya mɔgɔ filɛ, i bɛ miiri ɲuman sɔrɔ. Danayabaliya mɔgɔ, n'i b'o filɛ, i tɛ foyi ye fo miiri juguya. O de la ne ka diɲɛw, Ala ka ɲɔgɔn, silamɛya dɛmɛbaaw, silamɛya jɔbaw, an n'an ka sɛgɛn bɛɛ, n'an jɔra yan danaya kan, walayi fo an ka fɛn dɔ ta ka segin e ye, i ka danaya dɔn, i k'i jija danaya la, I k'i cɛsiri danaya la f'a ka dɔn k'e ye maa ɲuman ye, e ye maa sɛbɛ ye, e ye ala jɔn ye, e ye kira jɔn ye, e ye sigida hɔrɔn ye. O ti sɔrɔ abada fo danaya ka sɔrɔ e la. La confiance, n'o y'i jɛn, ɛlaman n'o y'i jɛn, ni danaya y'i jɛn, i binna. Kana sɔn danayabaliya k'i sɔrɔ. N badenw, o de la n bɛ danaya misaliw d'i ma ka taa, i bɛna ye n'i dalen don mɔgɔ la, hali telefɔni na, n'a y'i bipe siɲɛ kelen, danaya kama i b'a wele. Ni danayabaliya bɛ yen, hali n'a ye accident sɔrɔ, ni danayabaliya bɛ yen, hali ni balinako y'a sɔrɔ, a ni tora min na, dɔ ye a ka telefɔni ta ka e bipe, ni danayabaliya bɛ yen, i b'a bɔ k'a filɛ, i b'a suru, i b'a nɛni, i b'a buruja, i b'a lagosi, i bɛ telefɔni bila i kun. Oh, walayi, i b'a fɔ ko nin ye cɛ kirikara in ye, walima nin ye muso kirikara in ye, walima nin ye maalankolon in ye, a ka kuma ti ban, a ka ko bɛ tan nɔ, sabu danayabaliya bɛ e n'a cɛ, e dan t'a la, e tigɛlen don a la. Nka n badenw, ni danaya bɛ yen, n'a tigi y'i bipe, hali n'i bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ, i bɔ ɲɛgɛn na, i ye appel ye, o yɔrɔ bɛɛ i b'a wele. Ni crédit t'i kun, i bɛ crédit tacogo ɲini, i b'a wele. N badenw, danayabaliya, n'i ye vocal ci mɔgɔ ma, ni danaya t'i n'a cɛ, a b'i ka vocal ye, a bɛ tɛmɛ ni baara wɛrɛw ye. Hali n'a lafiyara, a bɛ ko wɛrɛw kɛ, e ta in tɛ sɛbɛko ye, parce que e tɛ danayamaa ye, e tɛ kuma ɲɛnama fɔ, e tɛ maa sɛbɛ yɛrɛ ye, e ka ko ka ca, i nege bɔra. Mɔgɔ danayabali nege bɔlen don. N badenw, nin bɛɛ ye kow ye an kan k'an sɔnni sigi min kan, ka danaya minɛ sɛbɛ la. N'i ko mɔgɔ ma ko na bɔ n ye, danayabaliya kama a bɛ ko wɛrɛw boloda ka e ka bɔɲɛ bɔ a ma, parce que e tɛ maa sɛbɛ ye, i tɛ maa kalalama ye. N'i ko mɔgɔ ma ko n bɛna bɔ i ye, danayabaliya kama, hali n'a ko awɔ, a bɛ taa ci wɛrɛ la, ale yɛrɛ mago t'e la, parce que e tɛ danayamaa ye. O kama a t'a ka foyi bila e nɔtɔ k'e bɛna le. Danayabaliya n'o b'i ni mɔgɔ cɛ, furuko tɛ yen bilen. Danayabaliya n'o b'i ni mɔgɔ cɛ, furakɛli tɛ yen bilen. Danayabaliya n'o b'i ni mɔgɔ cɛ, wariko tɛna bilen. Danayabaliya n'o b'i ni mɔgɔ cɛ, mobiliko ti don a cɛ. Danayabaliya n'o b'i ni mɔgɔ cɛ, duko ti don a cɛ. Danayabaliya n'o b'i ni mɔgɔ cɛ, foyi ti don a cɛ min ye bonyako ye. Danayabaliya, ala kira ko n'o b'i ni mɔgɔ cɛ, ko hali voyage o ti don a cɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? I dan tɛ maa min na, i ti jɛn n'a ye, i n'o fila ka voyager ka taa dugutaa la, parce que danayabaliya min bɛ, a bɛ se ka tɔɔrɔ s'i ma, a bɛ se k'i lebu, a bɛ se k'i malo, a bɛ se k'i kuma suli, a bɛ se k'i dɔgɔya, a bɛ se k'i fɛgɛya, a bɛ se k'i yira diɲɛ na ni walejuguw ye. Ɔ, pour o kana kɛ danayabaliya kama, mɔgɔ wɛrɛ bila a cɛ la, i k'i sɛmɛ o la, walima taali bɔ ma. N badenw, an kana layidu lankolon ta. N badenw, an kana ɲɔgɔn janfa. N badenw, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. N badenw, an kana tɔ danaya ka tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ. Walayi, ni danayabaliya bɛ sigida la, o ye sigi tiɲɛnen ye. Danayabaliya n'o bɛ du kɔnɔ, o du cilen ye. Danayabaliya n'o bɛ furu la, furu tiɲɛna. Danayabaliya, n tɛ fɛn dɔ d'i ma. Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ bɛ tigɛ dɔw la, i ti da o la, i b'olu mara, nka n'olu tigɛr'i la, olu ti da i la, olu t'i mara. O dɔ jumɛn ye? A ko cɛ ɲuman, furukɛ ɲuman bɛ tigɛ a muso la, i bɛ muso in mara, mɛ ko ni muso tigɛra cɛ la don o don, ko muso bɛ taa ka cɛ to o don. Muso taara ka n don, a tigɛr'i la de, kana munumunu. N ka muso bolila, a tigɛr'i la de, kana munumunu. N ka muso k'a tɛ fɛ furu la, a tigɛr'i la de, kana munumunu. Mɛ n'e tigɛra la, e bɛ se k'a mara i tigɛlen kɔ a la, danaya tɛ yen, k'a mara tɛ yen, cɛ bɛ se k'o kɛ. N badenw, a ko ni ɲamakala tigɛra hɔrɔn kamalen la, ɲamakalakɛ b'i kɔ don. Hɔrɔn ɲɛnama n'o tigɛra ka ɲamakala la, i b'a mara. Ɲamakala bɛna kulo i la, i tigɛlen don a la, i b'a mara o kan. Nka ni ale tigɛr'e la, a bɛ suɲɛ. Walayi, gɛn t'a sɔrɔ bilen. Jelikɛ tun bɛ na ye, a tɛna bilen, a tigɛra aw la de. Danayabaliya, karamɔgɔ bɛ tigɛ a ka kalanden la, i bɛ kalanden mara, ni kalanden tigɛr'i la, a bɛ taa, a tɛna bilen. Danayabaliya, walayi, a y'a janto danaya la. Ni karamɔgɔ tigɛra kalanden la, i b'a mara, a bɛ na, i bɛ dugawu k'a ye, a bɛ na, i b'i tɛgɛ da a kunkolo la, a bɛ na, i b'a bisimila, mɛ i tigɛlen don a la. Nka kalanden mana tigɛ karamɔgɔ la, a bɛ taa suɲɛ. Walayi, a bɛ taa suɲɛ. N badenw, a ye to an k'an jija danaya la. N'an ko silamɛya, o de ye danaya ye. N'an ko hɔrɔnya, o de ye danaya ye. Damɔzɔn tile, danaya kun bɛ yan, laadiriya kun bɛ yan, mɛ o taara bi tile in na. Danayabaliya kɛ bɛ ka diɲɛ halaki, o ka diɲɛ gɛlɛya, danayabaliya don. Wa hali fura pour k'a mago ɲɛ e ye f'e ka da la. Hali furakisɛ, hali nanzaraw ka fura pour ka se ka mago ɲɛ e ye fo danaya ka na a la. O la i b'a kɔlɔsi, dɔw b'a f'i ye ko hali n'u kunkolo sofɛra n'u ye paracetamol ta k'u bɛ lafiya. O ye danaya de ye, a psychologique, o ye danaya de ye. I dalen kɔ o la k'o b'o kɛ, n'i y'o ta o b'o ɲɛ. Danaya, n kunkolo bɛ ka dimi, n'i ye te min a bɛ ɲɛ n kunkolo dimi ma, o ye danaya de ye. Danaya, n'o tɛ dɔnbagaw foyi tɛ te la. Danaya, a ye to an k'an janto danaya la. An kana to danaya ka tiɲɛ sigi la, an kana to danaya ka tiɲɛ telefɔni na, an kana to danaya ka tiɲɛ. Danaya banna o kosɔn, hali n'i ye mɔgɔ wele k'e bɛ mini, a bɔda a t'a yɔrɔ jɛlen f'i ye, parce que danaya tɛ yen. A dan tɛ e la, wali a dan tɛ telefɔni na, wali a dan tɛ diɲɛ yɛrɛ la. Danayabaliya kama mɔgɔw b'u dogo, danayabaliya kama hinɛ bɛ ka ban, danayabaliya kama makari bɛ ka ban, danayabaliya kama baaraw bɛ ka tiɲɛ. O de la ne y'o fɔ a ye siɲɛ caman, n ko ni danaya tɛ yen foyi tɛ yen. A ye to an k'an janto danaya la. Geribu, an ka ɲɔgɔn, a ye to an k'an janto danaya la waati bɛɛ. An bɛ yɔrɔ o yɔrɔ.